Gasu bangeba do jabira bakar toro rebete ambe na kuma sokono min ye baba adama ye aye nyinigali ke ko se kwasa ango baba awai ka do werete foite na nyafoliki chedo de be mobili kono foite baba foite akambe ko kabiri ala yada foite ko jigi badiri ka kakuna aga association madu kana mo na baba baba jamai ha association des chiten kuna di Mali association des telutiki di Mali anake ni je ngai récépissé babulo ala ka sabule ala ka ni sabu ika wara masa kulo bana de jonde ika wara masa ne ka wara ki wara kele ne bulu ala de ne ka wara ate sinzan kono ayi ate maka kulu abada ne ka wara ba a kamba mo gadi awo abe kungo kolon kono tugo mi kosobe abitati abe dugu kono ti abana wara masa kosobe akulo bana ko jonni mbojidi Basiru Bodj Basiru do kosobe Basiru Mbors akulo bana radio Nura FM wara kosobe do so émission kene sigi bado awo amba foka walijmando obikewo ani chesiri kosobe awo wala ka dimeke ndogo be ne fani yele angata awai ka do Umaru Ongoiba amba le ka babu amba ata Ajamblabi angata Umaru Ongoiba ndogo akumana ndogo minya awai ka do Mali afasa kanga da Mali maraba kura minumbe anguna bi ufasa kanga da sabu minye jomaya ani ka do tikenzo ya min no kunyeshini be awma ndogo alhamdulillah nanzaraw yere ba do ka fo minye sunjata bonzo nanzaraw ba do ka fo suni aliberi bonzo biton kulubali bonzo nanzaraw ya fumya ka do ka fo lu minumbe na kungembe awmbulu dalagese akembe nyede bi sikate mina woni strategela minye awai ka do Umaru Ongoiba mana sebe ngono sebe min nangwa mako soirée Bamako ya jira ka fo minye awai ka do ministre mimbe anguna no be Abla Job ko fo conseil de sécurité de l'ONU kunu akumana ya jira ka fo ni ala sonama yani marsikolo klimugwa ani woro che san 2024 anga president kura ni ala sona abido akode kama ni jatamine ke bara minumbe no yinyebla barawe ministre maka kura yali awai ka do manda kura yali baraw anga ministre mimbe na nyeshini mbe anga jamana ani jamana were ko nyaw nyene bolima mimbe talike Abla Job la ndogo minye awai ka da yulika joke kunu akera awai ka do kolo klita ani saba no ye juin kaloy conseil de sécurité des nations de l'ONU awai ka do okeneka ako minye Abla Job aya jira ka fo anga ba mali ba awai ka do anya jamana mimbi kelela abi wati jambo ani terrorisu angarim bi nywana wa alibi gela mimbe na bora libi jamana kanka kunshi awma okera so wiye anga jamana ni ya clan sabaye fanfla bela jele awai ka do ka fo otambe kololo la ako kuma sa hali no ya soro wuli ka joni chesiru ko ni bela jele kembe kanyeshi awma kabiri san 2013 ako anga jamana lakana ko bi chugo mimbi akembe awmbulo awai ka do gele ko dai ayi vemwere farakan ajira ka fo ngambi doni mine ko bi ambi tare chama sabu min ya faso dun ya awai kado jamana nyere kanyeta anaka girwali an jera fen jama ngoka awai kado sadaka uchama ulu boni ka klaka wuli ka joke anga awai kado na folo chama ta ka shuru ka mina ona min bise ka to anga lakana ani jamana in lakana ubse ka sabati chugumi ako de sira tigala wuli ka jonni awai kado chesir min ngera akera so buye min ya anga arme no be awai kado fama ko fo ka sana yele awai kado kuma tebli ye fendu ako min ye ningo bela jilenye ubeka bara minge kene kambi ubeka bara minge terenga femin do awai ka do kono dimi ete nya dimi do be nya bala ako de strategala minya Abla Job aya jira ka fo Mali population anya amunja temine ka donc ka fo minya awai ka do kabiri décembre 2021 ko lolo minu ngumbe no lu kunyeshini be awma alhamdulillah basiku ndana na politique kunda lakana kunda de menyon kunda ana nyona chama minya awai ka do gela minu be no ye bingani wali ay min na nyere dama kumbata kanyeshi nywa ma jamana chama bulu fe ako chama be min no yara ula Mali gouvernement ako ba ajira awai ka do Nations Unies maula ka fo min monte en puissance anga chedum ka wuli ka jonu ka chesiri mimbe anuka yeleli mimbe na kuma na bi ka fo abi wati jambo uko ni te awai ka do fenye femini abi dugo ble ba do abi tabulo minga akunga minya awai ka do anga ni be masoro do refe yu ko do na minge ka ando e ka amba do ne en plein vol na dara ka tali mingera ani force ta kuba mimbe na nyolu ge lu tara ka takene ka kene mindu angulu anku se ko to tuko shira ma fere ani dabaluke mimbe se ka to o kene awai ka do ma bi soro mimbe bla o yoro la ministre
min filɛ n'o bɛ anw ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn jamana in bɛ taabolo min kan i ko bi siga tɛ min na anw kɔni bɛ awɔ i k'a dɔn Mali ka mara ani an ka autorité awɔ i k'a dɔn a bɛ ka sinsin jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ministre Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn fɛn kelen min bɛ yen min kɔni na MINUSMA an bɛ se k'a fɔ ko a ka kuraya anw fɛ yan sabu anw tɛna anw bana mini MINUSMA ka mandat kurayali la fɛn damadamaw bɛ yen fo MINUSMA maaw f'u k'olu faamuya sabu MINUSMA awɔ i k'a dɔn a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bɛn ani kelenya ka se k'u sinsin ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka awɔ i k'a dɔn civiliw k'olu lafasa ka civiliw k'olu kisi a ko awɔ i k'a dɔn MINUSMA bɛ ŋunuŋunukan min fɔ la n'o ye k'a fɔ Mali gouvernement k'a y'olu bali awɔ i k'a dɔn olu k'u pan awɔ yalima olu ka taa ko wɛrɛ a ko MINUSMA ka n'a bila a kunna ko MINUSMA kelen don koyi anw kɔni y'a bali bɛɛ de ye maa si kana wuli ka awɔ i k'a dɔn an bali an k'an ka baaraw kɛ sabu ko fila don kelen min ye awɔ i k'a dɔn balili in bɛ tali kɛ anw ka cɛdenw bɛ se ka kisi cogo min k'u to u ka baara la sabu maa t'a dɔn pankulu bɛ se ka bɔ fa min fɛ ka na MINUSMA pankulu don o faransi don o yɔrɔ wɛrɛ don maa t'a dɔn o tuma jagoya don ni cɛdenw bɛ baara la u kan ka lakisi ka lakana pankulu wɛrɛ foyi den kelen man ka ye sankolo in na ni Mali pankulu tɛ ɔ n'a fɔra ko pankulu wɛrɛw taara ye nɔgɔ n'a kɛra min ye anw yɛrɛ m'a laɲini wa a ko ɲinifɛn filanan ye min ye awɔ i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ anw ka sankolo f'an ka se k'a dɔn min ye min ye o ka se ka ɲɛdɔn sabu n'i ye jateminɛ kɛ MINUSMA kelen tɛ koyi avion minnu bɛ na waati min na n'anw bɛ k'an ka suturuw kɛ a ye nanzarakan dɔ fɔ n dɔgɔ kabako don koyi Allahu akbar a ko lié à l'utilisation intensive de la troisième dimension par les forces maliennes nin ye nanzarakan ye dɛ an ka mɔɔw bɛ ka susuli min kɛ a Diop y'a jira u la de k'a fɔ minɛn b'an bolo bi aw ba sigi ni min ye o tuma na sa min ye Abdoulaye Diop a y'o bɛɛ ɲɛf'u ye a k'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Abdoulaye Diop y'a jira u la k'a fɔ min ye pari ye pari bɛ k'a ɲini awɔ i k'a dɔn min bɛ se k'a to olu ka pankulu pankulu ninnu bɛ se ka awɔ i k'a dɔn boli cogo min ka pan cogo min MINUSMA tɔgɔ la ka se ka MINUSMA lakana Abdoulaye Diop ye kankari d'u ye ko Mali an b'an kantigɛ da kan sabu min ye janfa ye a fan fɔlɔ bɔra awɔ i k'a dɔn faransi de yɔrɔ o tuma n'a ma ɲɛ k'u ye janfa bɔ u yɔrɔ anw b'an kantigɛ da kan an ti jɛ n'a ye bi an ti jɛ n'a ye sini faransi ka barika u ka avion u ka pan awɔ i k'a dɔn anw ka sankolo kunna ko sabu k'u bɛ ka MINUSMA k'o de défend ni MINUSMA ko bi dabila a ka dabila anw ti jɛ n'a ye parce que ko a k'o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn anw ka sariya sunba min bɛ yen n'a kuma fɔra yalisa min ye Mali ye a ka se ka sinsin o sira fɛ minisiri y'a jira u la k'a fɔ k'u k'u hakili latigɛ kalo 24 min fɔra siga t'a la koyi anw bɛ baaraw bɛɛ kɛ ka bɛn o kalo 24 ma an y'a jira Ala la cogo min inshallah ni Ala sɔnna nka min ye awɔ i k'a dɔn yanni mars kalo tile 26 cɛ ko min ye awɔ u k'a dɔn k'a fɔ mars kalo tile 26 san 2024 anw ka président de la république ni Ala sɔnna ma a b'a sɔrɔ a bɛ yen Ala k'a kɛ ɲɛ ami a banna ami ne kelen président kɔni ye n dɔgɔ o kɔni ye hɛrɛbugu surulen a mɛnna wallahi ka ne kɛ mun yɛrɛ bɛ n bali k'an kan bɔ dɛ wari n t'a kɛ dɛ n kɔrɔkɛ bɛ Garan Gejulu o y'i tu yɛrɛ ma a b'i lamɛn bɛɛ ko Gejulu a taari i kan bɔ mairie la est ce que a ye maa sɔrɔ 0% baarakɛla kɔni i t'a kɛ i ka radio kɔfɛ kuma ye 0% n kɔrɔ y'a fɔ n ma a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ don n'a nataw la a ko loi électorale awɔ i k'a dɔn tɛmɛ bɛ kɛ ni o ye conseil national de transition olu b'o latɛmɛ wa chronogramme awɔ i k'a dɔn a ti mɛn awɔ i k'a dɔn k'u bɛna ka na o fana u b'o lasɔrɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamana taabolo bɛ cogo min na Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ anw tɛ ŋaniya foyi ta k'a fɔ k'an b'a ɲɛsin ɲangilibaliya o ma anw ka jamana in kɔnɔna na sabu a laban a bɛ suru anw yɛrɛ de kan a ko Mali gouvernement an bɛ conseil de sécurité wele u k'u hakili to a la sabu maa dɔw de bɛ yen olu bɛ fɛ k'an ka kɛwale dɔw ta k'u bila politiki kunda yalima ka fɛn wɛrɛw don a kɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni awɔ i k'a dɔn olu ka ɲinifɛn minnu dogolen don olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye a ko G5 Sahel aw ka u bila u kunna k'a fɔ sabu o fana kuma nana jaabi min dira o kɛnɛ kan o de ye k'a jira u la k'a fɔ anw kɔni ni G5 Sahel ni ɲɔgɔn cɛ u ye sariya dɔw de sɔsɔ ani u bɛ ka kɛwale dɔw kɛ minnu bɛ jira k'a fɔ u bɛ jamana wɛrɛ ka waliyaw jamana wɛrɛ ka ɲinifɛnw u bɛ k'olu de kɛ o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw ko G5 Sahel ko an bɔra la an t'a la bi an y'a sɛbɛn jira bɛɛ lajɛlen na k'a di bɛɛ ma an ti jɛ n'a ye tile kelen a ka fɔ ko G5 Sahel de donnen filɛ nin ye Mali territoire kan k'a fɔ ko a nana ka kɛwale wɛrɛw kɛ anw ka territoire kan dɔgɔ Abdoulaye Diop kumana koyi a ye fɛn caman fɔ nka min ye awɔ i k'a dɔn ni ma fili dɔ b'i yɛrɛ fana bolo ka fara nin fɔlen ninnu kan Umaru Diop ale ye min fɔ awɔ i k'a dɔn soirée de mɔgɔw kɔnɔ o ye
nin ye ne bi dauma yasa e fana ka se ka dɔ fara kan kosɛbɛ bismillah madu ma ka ɲɛma fasiri a ɲɛna kosɛbɛ ne ye o bila ne bɛ indépendant n b'a sama ka gɛrɛna a ko di maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Ablaye Jara jarakɛ a y'a yira k'a fɔ i bɔlen filɛ k'i da don sigi mun na sigi mun n'a kɛra kunun tɛnɛndon n'o bɛnna juin kalo tile 13 ma Nations Unies o kɛnɛ la mun ye an ka nin cɛjan ye sa n'a bɛ Ablaye Diop kofɔ ɲɛma a ye an ka fini nɔgɔ nin k'a ko ka de cɛ cari mun ye fasiri kɛ baa ye sɛbɛnnikɛla Ablaye Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Ablaye Diop ye a ko mun ye Faransi ka intervention an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka kɛlɛkɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko Barkhane ɲɛma ko kɔni ko kuma ko banna pewu n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ de y'u yɛrɛ sama ka taa ɲɛma k'a fɔ k'u ka tila ka segin ka na kura ye an ka jamana kɔnɔ Ablaye Diop ko o kɔrɔ fɔ ko o banna pewu ko Mali a n'a kɛ maga goya u da kɔnɔ mun ye sɛbɛnnikɛla ye Ablaye Jara a ko kunu mun ye Nations Unies o kɛnɛ kan i bɛ na ye k'a fɔ ko maa mun o taara mun ye jamana in kunkanko kuma k'o fɔ Assimi Goïta a ye kɛnɛ di maa mun ma n'o ka taa jamana kunkanko kuma fɔ mun ye ministre des affaires étrangères Ablaye Diop kɔni a ma nɔgɔtɔ kuma la kunun koyi Ablaye Diop a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Faransi kun ka laɲini ye fɛn mun de ye u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna MINUSMA k'o dɛmɛ mun ye kɛlɛkɛminɛnw u na mun ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw u na n'a bɛ pankuru kofɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ kɛ ka MINUSMA de dɛmɛ an ka jamana kɔnɔna la Ablaye Diop ko o kɔrɔfɔ mun n'o fila dan ye Faransi kɔrɔfɔ in ko a ti ɲɛ bi ko a ti ɲɛ sini fatirikɛba ka fɔlɔ min ye Ablaye Jara a ko an ka nin diplomasi ba in a ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a yira diɲɛ maa la k'a fɔ ko min ye an ka Mali ye jamana de ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o b'an bolo wa an bɛ don min na ko bi hakilina mun filɛ nin n'an ka jamana marabaaw filɛ ka a ta u k'a dɔn k'a fɔ ko nin hakilina ye ko a bɔra maliden fan caman ni hakili yɔrɔ o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye MINUSMA ko kuma mun n'o bɛ sen na ɲɛma Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ an ma ban MINUSMA ka mandat a renouvelé ma cogo si la nka mun ye sariya dɔw de bɛ yen ɲɛma ko MINUSMA ko a ka tɛmɛ o sira o de fɛ Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ waati tɛmɛnenw na MINUSMA kun kɛlen bɛ ka an ka jamana in kɛ batɛmɛsira ye MINUSMA waati dɔw la a b'i to Gawo ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Kidal k'a sɔrɔ an ka lakanabaaw an marabagaw ɲɛma olu tɛ foyi kalama Ablaye Diop ko o kɛwale jugu min n'a kun bɛ kɛ MINUSMA fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko o de ti ɲɛ bilen an ka jamana kɔnɔ bilen o ko kɔni ko o banna pewu Ablaye Diop ko a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko MINUSMA ko a bɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔ a b'a ta an ka dabada de la a tɛ se ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ aw ni anw marabagaw an ma sigi ka kuma a ka pankuru foyi tɛna wuli an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ mun ye an ka jamana marabagaw ma sariya k'o di aw ma pankuru ka sɔrɔ ka wuli k'i kunda yɔrɔ min kan Ablaye Diop hali bi a kumana dɛ a ko mun ye mouvement accord d'Alger maaw ninnu ye n'a bɛ mouvement armé ninnu kofɔ k'u kɔrɔfɔ dɔ ko o b'u da la k'a yira k'a fɔ ko mun ye maa 2000 ɲɔgɔnna ko recrutement maa 2000 ɲɔgɔnna ko o baaraw ko o kɛra Ablaye Diop ko a ko jamana gouvernement tɛ foyi kalama nin na ko ale yɛrɛ ka bɔ nin ko in kalama k'o ye Nations Unies kɛnɛ kan ale bɔra nin kalama ko n'o tɛ ko jamana gouvernement ɲɛma ko anw tɛ foyi kɔni k'o kalama nin na Ablaye Diop a ko mun ye an ka chef d'état major o kɔni bɛ wulikajɔ la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye DDR o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ko ni ala sɔnna ma ko mun ye chef d'état major ɲɛma ko ale b'o baaraw kɔni u la hali bi Ablaye Diop a kumana dɛ a ko k'u ka diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen k'o ladɔnniya n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko MINUSMA kɔni ko a bɛ to an ka jamana kɔnɔ MINUSMA bɛ na population civile k'olu de lakana MINUSMA nakun kan ka kɛ mun ye population civile n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya de b'o olu kan k'olu lakana k'olu kisi ka bɔ mun ye gɛlɛya ma ko MINUSMA nakun kan ka ko o de ye sans complexe kosɛbɛ fasigibaa ka fɔ la a ko mun ye Ablaye Jara y'a yira k'a fɔ ko mun ye Ablaye Diop hali bi a kumana dɛ a ko mun ye an ka jamana an diyagoyalen don k'an bolo di jamana ma jamana mun ni anw bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa anw diyagoyalen don k'an bolo di jamana ma jamana mun n'o na anw ka yetaw ye kelen a ko ONU kɛnɛ kan jamana fɛn fɛn de sigilen filɛ nin waati in na ONU kɛnɛ kan anw bɛ se k'an bolo di ninnu bɛɛ lajɛlen ma wa anw ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɔni ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ o sabu kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo Mali ye jamana ye an ka indépendance o b'an bolo an ka souveraineté ko o b'an bolo kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ Ablaye Jara ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la a tilara ko k'a f'u ye ko min ye k'a fɔ ko jamana dɔ donna da fɛ ko bɛna anw dɛmɛ k'e to so kɔnɔ e ko k'o ti bɛn e bɔra ni fenêtre ye anw ti jɛ n'o ye bilen dɛ n'a ka di bɔ i kana segin ka na bilen n b'a f'i ye kɛnɛ in kan tɔgɔma kuma na dɛ ala mun ntɔma Ablaye ye caman fɔ dɛ sabali sa Ablaye ni Mayiga ka jan koyi ayi Ablaye Mayiga ti yan Ablaye Mayiga bɛ kɛ mais ntɔma don Mamadu ne Ablaye ka jan dɛ nin bɛɛ ye kelen Mayiga ne kulu Mamadu tɔgɔ tɛ kuranna kɔnɔ ne m'a f'i ye n ka t'a kɔnɔ Ablaye tɛ kuranna kɔnɔ a b'a kɔnɔ wa ntɔma don a bɛɛ ye kelen ni maa mun bɛna wari ci ka na sisan n'i bɛ Bamakɔ yan n'i bɛ États-Unis
Ablaye bisinga yelma ka ke Mamadou ete e ma akalanga nyew wani mama awani afamsa to don ne ko sisa ne mamu muna warti kana o ka bla kana Ablaye Diop ayo ko fi jugo ekele o mana ko te kele ni no Ablaye Diop bilibili aye barake o kera he Mali wallahi Mali de nuyo en faso na wolola Mali de nuyo en faso oronyala atumbe jugulu kono kaunte se nyefola anye nyefo kamali ko ke kuna woloko ye atumbe jugulu kono kaunte se hakili sigila anye akili sigi kamali ko ke kuna woloko ye atumbe jugulu kono kaunga cheba ubebana anye cheba umaba kamali ko ke kuna woloko ye ashimi nana aunga maliko kuna wolola ashimi iyo aunde ka fulibiye shogeli nana aunga maliba kuna wolo shogeli nana aunga fulibiye Ablaye Diop nana ne yere toma nana anga fuliba ube maliko ke kuna woloko ye amali nyama ndgo nyama ni transition faina a donna ka foko terrain yere c'est-à-dire moi je me pose la question bon ne koni ta don quoi parce que tiere la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ni ne hakilina tɛ kelen ye ne t'u bila fasoden juguya minɛn kɔnɔ quoi fasoden dɔw de don hakilinaw de tɛ kelen ye il faut que mɔgɔw k'o parti faamuya mais en toute sincérité c'est-à-dire ne kɔni ɲɛ t'a la Mali bɛ ka min kɛ nin waati in na surtout maliyɛn den minnu filɛ nin ye anw bolo bi ninnu bɛ ka bɔ ka kuma cogo minnu na kɛnɛbaw kan yɔrɔ kuma kan ka fɔ waati min na a bɛ k'a fɔ a waati a kan ka fɔ yɔrɔ min na a bɛ ka fɔ a yɔrɔ bon moi je sais pas min fana kan k'a fɔ de bɛ k'a fɔ n terikɛ vraiment an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ɲɛma ŋɔni transition fanga in na an y'a dɔn Ablaye Diop ye maa min ye jamana yɛrɛ marabaa n'o ma tile jamana tɛ se ka tile ala wallahi ni jamana marabaa ma tile jama tɔw tile man di fɛn bɛɛ fɔra nin cɛ in ma a ka gɛlɛn dɛ Ablaye Diop mun filɛ nin i bɛ ka tile waati fɛn bɛɛ fɔra a ma donc Ablaye Diop bɛ fɔ ka waliman dɔn ka Mali transition maaw fo o bɛ kɛ donc hali bi an bɛ taa min ye awɔ i ka dɔn Moriba Jawara a kuma bɛɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le combat nin fana ye anw ka cɛden dɔ ye hali ni sɔrɔsi tɛ a fana ka taabolo la awɔ i ka dɔn a bɛ sɔrɔsiya baara a b'o kɛ sabu jamana in lafasaba jɔnjɔn dɔ o don ni hakili b'a la nin jɛ in ani awɔ i ka dɔn avocat caman farala ɲɔgɔn kan ka taa UEMOA dasi k'a bɔ k'a bin tayi jɔnni ko don maître Cheikh Umaru Konare Afrika bulu sanfɛ a kumana dɛ a ko waati dɔ kuma sera Mali kɔnɔ an ka hakiliw jagabɔ hakili jagabɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ an sen bɔ CEDEAO ko la ni ka an sen bɔ UEMOA ko la n'a bɛ bɛn cogo min yalima n'a bɛ tɛmɛ sira min fɛ o ko o ka se ka ɲɛdɔn a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye décret dɔ min bɔra juin kalo tile 6 san 2022 o y'a jira k'a fɔ Mali anw ka transition san kalo 24 i k'a dɔn k'an b'o de kɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ tile 2 décision min bɛ yen ni CEDEAO n'a jira k'a kun kan ka awɔ i ka dɔn embargo wuli min ye awɔ i ka dɔn u ye sigikafɔ min kɛ sigikafɔ min ɲɛsinna Mali Burkina ani Guinée Conakry ma min ye maître Cheikh Umaru Konare awɔ i ka dɔn o ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen décret min bɔra kalo 24 Cheikh Umaru Konare a kumana dɛ maître ko cogo di a ko débat dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko débat di dimanche a kɛra juin kalo tile 12 san 2022 maître Cheikh Umaru Konare awɔ i ka dɔn ale kumana sabu awɔ i ka dɔn ale ma munumunu saloba dɔ kuma in na koyi kabiri waati min na transition ɲɛma n'o bɛ Assimi Goïta kɔsɔn ale kɔni kumana k'a jira k'a fɔ min ye awɔ i ka dɔn kalo 24 ko transition k'o bɛna o de kɛ a ko avocat ba min filɛ nin n'o ye maître Cheikh Umaru ye a y'a jira k'a fɔ waati bɛɛ olu kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛ ka awɔ i ka dɔn jamana in k'a défend in ti dɔwɛrɛ a bɛ san 1 bɔ ale bɛ k'a ɲini transition maaw fɛ a ye a jira an na dɔrɔn aw bɛ fɛ transition ka dan waati min a y'a bɔ officiellement ni min kan ka kɛ o waati o bɛ kɛ o waati a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ awɔ i ka dɔn o ko kɔni kɛra a jirala an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ transition k'a bɛna kɛ kalo 24 ye o kumana sa o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ CEDEAO u ye layidu ta an ye ka kuma sugu bɛɛ fɔ k'a jira k'a fɔ k'u bɛ anw ka sanction wuli min y'u ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen in na nka o ɲangini n dɔgɔw taara munumunu salo wɛrɛ dabɔ k'u ba awɔ i ka dɔn k'u ka sanction ka wuli ka bɔ yen a ko n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO ta tɛ awɔ i ka dɔn ko wɛrɛ ye bilen dɛ farafinna ko tɛ Mali ko tɛ CEDEAO
beka ma wɛrɛ de defa beka jamana wɛrɛ de defa Mali avocat ba min filɛ nin a ko kuma waati dɔ kuma sera an k'a lajɛ min ye awɔ i ka dɔn jamana autorité u k'u jɔ u jɔyɔrɔ u kan k'u jɔ yiri min kan u k'u jɔ kan tele la a ko an bɛ don min na ko bi a bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko an yɛrɛ de bɛ ka an yɛrɛ coron sabu an bɛ constitution ani charte an b'olu ni ɲɔgɔn cɛ jɔn bɛ jɔn dafa jɔn bɛ jɔn dafiri jɔn bɛ tɛmɛ jɔn kan o dɔnnen tɛ sabu jamana marabaa minnu bɛ yen olu kɔni nana dɔrɔn k'u firi u y'u firi constitution kan k'u firi charte kan a ko nin bɛɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi CEDEAO ɲɛsiranya k'o de nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye a ko n'i y'a jateminɛ min awɔ i ka dɔn mɛtiri a jira k'a fɔ ko transition awɔ i ka dɔn u bɛ don min na ko bi ni jakuluba min filɛ nin n'o ye CEDEAO ye an y'a muguru ka an da olu de kɔrɔ a ko de y'a to kalo 24 min n'o fɔlen filɛ nin ko an ka maaw ko tile kelen heure kelen k'u kana bɔ awɔ i ka dɔn nin kalo 24 na CEDEAO a y'u ja a m'u ja k'an ka tile 24 awɔ i ka dɔn kalo 24 ko an bɛ tɛmɛ n'a ye ko a tɛ wuli sisan sa ko hakilijakabɔw de kan ka kɛ awɔ i ka dɔn Mali anw bɛ se ka an yɛrɛ bɔ cogo di CEDEAO la ani ka dɔn UEMOA k'an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ olu la cogo di nin kumakan minnu filɛ nin ye mɛtiri awɔ i ka dɔn Seku Umaru Konare ale ye nin bɛɛ bɔ k'a bin o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mɛtiri Seku Umaru ko an k'a lajɛ fɛɛrɛw ka tigɛ ka hakilijakabɔ fana kɛ an yɛrɛ ka kaalisi ye min ye budu l'argent wari o bɛ se ka créer cogo min na k'an k'o teliya joona ko mun na ko Mali tɛ se k'a ka wari créer jamanadenniw bɛ yen minnu an ka girin n'u ye an ka bu ye ko Gambie Sierra Leone Liberia nin bɛɛ ye jamanaw ye minnu ka wari o b'u bolo u b'u k'u yɛrɛ ka wari de manger ko Mali le Mali peut parfaitement avoir sa monnaie et vivre abana maître Seku Umaru Konare ye babu famuwa akilina kay ngogo fasiri hali be min away kado Moriba Jawara ye ako ni ni ngo bela jele jatemine akubana min away kado Senegal nyama min be no e Macky Sall président min be na be Union Africaine o fana ye hakilina dofo min away kado ko ni aka kuma kan lame ko bi na fo min away kado Mali ni CEDEAO ku bebe away kado sira kelenga kala muga ani nani na metri away kado Seku Umaru ko te nyai ko ante sira kelen ve sa min ye CEDEAO ko nangu be sira kelen ve ko nyama soro ko yu ka sanction ko yu wuli ka ko CEDEAO ko bi fe ka min mais a bɛ fɛ ka min ye o de ye k'a fɔ an ka an teliya hali n'a kɛra kalo 6 ye ni sɔrɔdasi ninnu u ka taa ka bɔ yen yalasa min ye u yɛrɛ sagona politikima minnu bɛ yen n'u ni Faransi doroson bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ yen n'u bɛ Faransi sago kɛ olu ka se ka na awɔ i ka dɔn jamana in bara wa o bɛɛ ka bɔ yen min ye sɔrɔdasi ninnu ka taa o tuma terrorisme min bɛ yen n'u bɛ ka awɔ i ka dɔn a fifa ka tasuma don a kɔrɔ o fana u bɛ se ka sanayɛlɛ o bɛ se k'o sɔrɔ cogo min CEDEAO ka plan k'a filɛ nin ye an kɔrɔ a ko nin sariya tigi n'o ye l'homme de droit ye min ye awɔ i ka dɔn a kumana kosɛbɛ CEDEAO ka awɔ i ka dɔn taabolo kan a ko CEDEAO ye jakulu min ye n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ Mali ka n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ CEDEAO a ka ninakili sɔrɔ ni sɔrɔ bolo sɔrɔ o ka yiriwa ko kun jumɛn de la u bɛ embargo ta k'a da u yɛrɛ ka sɔrɔ kan u yɛrɛ ka jamana kan a ko kun jumɛn de la Mali min bɛ kɛlɛ la n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka terrorisme de kɛlɛ Mali bɛ kɛlɛ la tasuma bɛ ka mɛnɛ Mali kɔnɔ ko bɛɛ bɛ ka da Mali la munna u bɛ Ala minɛ ka Mali ka frontière datugu ka Mali bali a ka se ka awɔ i ka dɔn a sago kɛ min ye CEDEAO tɔgɔ la nin cɛ in min filɛ nin ye awɔ i ka dɔn n'i ye maître Konare a y'a yɛrɛ ɲininka awɔ i ka dɔn ka ɲininkali ninnu k'olu tɔmɔ u sigi a ko o tuma na sa ale kɔni bɛ min fɔ min ye CEDEAO ye k'a tɛ ka baara kɛ maliyɛnw ye dɛ nka CEDEAO bɛ ka baara kɛ min ye awɔ a yɛrɛ maa min bɛ yen n'o bɛ ka a solona don a bɛ ka baara kɛ o de ye n'o y'a ka baara ye Janfa Alimami ale don hali ni maa mun tɛ misi min yɔrɔ la i b'a dɔn ko jifilen tɛ ye o Manakala son tɛ fila ye kelen pe de don cɛjan don o tuma na ko an man ka CEDEAO lamɛn bilen koyi ale yɛrɛ bolo k'an ye temps caman de perdu nin jɛkulu in lamɛnni na taa ni ka segin don ka bɔ u t'u yɛrɛ ka intérêt défend u tɛ Mali ka intérêt défend fo jamana wɛrɛ o ka intérêt k'u bɛ ka o de défend o tuma ko dɔ kɛra sa dɛ kelen an k'a lajɛ CEDEAO an bɛ se ka bɔ a la cogo min fila UEMOA an bɛ se ka bɔ a la cogo min saba an yɛrɛ ka wari k'an k'o créer fɛn dɔ min k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ o ye nkalon ye sabu Gambie Sierra Leone Liberia a n'a dugumisɛnninw caman lajinɛ tɛ nin yan k'u ka wari o b'u bolo lajinɛ t'a bolo nin yan siga t'a la fasiri filɛ Moriba Jawara ka fasiri don n'i mago b'a la le combat numéro 3455 du mardi 14 juin 2022 ne ma foyi fara kan min b'a kɔnɔ o de fɔra n'o de fɔ o de fɔ bisimila nɔgɔ kosɛbɛ a banna babu fili bolo kosɛbɛ ala k'a ni sababa bɛɛ ami ne ma nin waati na mun ye Ada Samake ni bɛɛ ko a ma ko Aras Ada mun ye fondation Alegria ɲɛmaaba don u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na Faransi ko a Samake ko jumɛn de Aras Ada awɔ u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin fondation Alegria u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin jɔnniw ma fantanw yatimɛw falatɔw an kɔni tɛ yatimɛ ni falatɔ ko ninnu kɔni tɛ nka ni fantanko don an kɔni ye fantanw ye dɔɔni bɛ kuwa
ne kɔni a tɛ arajo dɛmɛ o tɛ abana fandanya dɛmɛ wa mɔgɔ min don ɲɛma maa bisa wani kɔ de bi yan kosɛbɛ bi na ne bɔ ɲɛ bɛ ni a ka fondation ni fondation Alegria Alegria ɲɛma ayiwa baasi tɛ a bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ o tuma an ka foli b'u ye k'u ni cɛsiri hali bi u k'u cɛsiri ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ ka ɲi kosɛbɛ a bɛ ɲɛ ala k'a ni sababa bɛɛ le reporter ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye nin y'an ka minisiri kɔrɔ dɔ nin y'ale ka fasiri ye bisimila n'o de Seydou Traoré a kumara Seydou Traoré a kumara dɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye transition tiɲɛ don Seydou Traoré minisiri kɔrɔ don un ancien ministre i ka lɔn wa awɔ Seydou hakili bɛ Seydou min na a tun bɛ baara kɛ présidence fana na n t'a dɔn n'o de don o kɔni y'a sɛbɛn an bɛɛ tun bɛ carré kelen na Jelibugu Dumansana a n'a k'ale ala k'ale kosɛbɛ bisimila kosɛbɛ mun ye transition ye a kuntala janya ɲɛma san 2 kɔni o kuma kɔni ko o banna pewu nka mun ye Seydou Traoré ni minisiri kɔrɔ don a kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye baara de kan ka kɛ sisan an bɛ don min na komi bi ɲɛma ko an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka baaraw de kɛ san 2 o kɔnɔna la mun ye Seydou Traoré ɲɛma a ko mun ye jamana faama n'o bɛ Asimi Koyita kofɔ a ye degré laban mun ta k'a jira k'a fɔ ko mun ye transition ko a kuntala janya k'a bɛ taa kalo 24 na i bɛ na ye k'a fɔ ko nin décision ko a ma nin ta a yɛrɛ la koyi o sabu kɛ mun ye sigiba mun n'o kɛra an ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma ko assise nationale de la refondation bɛɛ de kɛra a kan k'a fɔ ko mun ye transition kuntala janya ko a ka taa daminɛ kalo 6 la ni ka taa bila kalo 24 na san 5 o la Fatigiba ka fɔ la mun ye Seydou Traoré minisiri kɔrɔ don a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye transition kɔni u ye kalo 24 ko o suma ko an bɛ don min na komi bi ko an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min na ni ka tɛmɛ ni baaraw ye a ko a baara fɔlɔ u kan ka fɛɛrɛ dabali kɛ ka jamana in k'a lakana k'o lana a fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Kayi fo ka taa gosi Kidali maliden ka se ka munumunu lafiya o kɔnɔ la ko n'i y'a mɛn ko min ye ɲɔgɔnna dɔn dugu la tɛ n'i ma i bɛ taa sɔrɔ i sen 2 o de bɛ duguma ko min ye lakana o tɛ dugu o dugu la ɲɛma o sentigɛ y'i jɔ k'a makɔnɔ mun ye Seydou Traoré a ko k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ lakana o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na a ko n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya mun n'o bɛ Risilaka fana dala nin waati na ko siga t'a la ko ja Maliba ko an ta fana k'o sɔrɔ a la koyi o sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye an ni Risi jamana kɛlen bɛ k'an bolo k'o di ɲɔgɔn ma an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya mun n'o bɛ Risi jamana dala nin waati na ne ma ko ba Maliba ko o b'a ta sɔrɔ a la nka o n'a ta bɛɛ ko nin san 2 mun n'o sumalen filɛ ka di mun ye transition mɔgɔw ma ne ma u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ ka baaraw kɛ ka mun ye ko caman bɛ Malidenw ka laɲini ye fɛn mun ye ne ma olu baaraw k'u k'o daminɛ kɔfɛ kuma ninnu k'u k'o to kɛrɛfɛ mun ye hali bi minisiri kɔrɔ n'o de Seydou Traoré a y'a jira k'a fɔ ko k'o sabu kɛ mun ye janfa alimami ye an k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Faransi a t'i bolo jigin tɛ Cadi a b'a senkɔrɔ yɛrɛ a b'a senkɔrɔ mun ye minisiri kɔrɔ in ye n'o de Seydou Traoré a ko mun ye Faransi ko a taara nka a ma jɛ yan ko dɛ wa mun ye Faransi an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko nin kɛlɛ in ne ma maa si t'a danyɔrɔ dɔn kosɛbɛ maa si t'a danyɔrɔ dɔn siga t'a la Fatigiba ka fɔ la a bɛ Ala bolo n terikɛ a bɛ danyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la siga t'a la ko n b'o f'i ye dɛ anw tɛ bolo jugu kan koyi an bɛ Ala de bolo kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ bi jɛ k'i sen fori ka bɔ i kɔrɔ n'i sen bɛ Ala bolo n'i tɛgɛ 2 bɛ masa in bolo a banna kuma banna kosɛbɛ an ye Mali in kalifa Ala de la kosɛbɛ a bɛ Asimi de bolo bi nka kalifalenba bɛ maa min na o ye masa Alahu Taala ye o ye mashallah kuma ka ɲi bisimila mun ye Seydou Traoré a ko hali san 2013 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Sénat français o y'a jira k'a fɔ ko mun ye Faransi jamana fo ka taa fara mun ye Europe jamana kan u ka siniɲɛsigi ko a bamannen don Sahel jamana ninnu de kan k'u tɛ foyi sɔrɔ ni Sahel jamana ninnu tɛ ko mun ye Faransi Sénat dɔ kɔni y'o bugunatigɛ k'o di san 2013 o kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la mun ye nin minisiri kɔrɔ ye n'o ye Seydou Traoré a ko an bɛ don min na komi bi furugufurugu mun n'o b'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla o la sannikɛjɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka furugufurugu k'o baara k'o dabɔ ne ma ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ jɔyɔrɔ la o sabu kɛ nin waati ye waati mun na n'an kan ka jamana nin ka a wuli ka jɔ mun ye nin minisiri kɔrɔ ye n'o de Seydou Traoré hali bi a kumana dɛ a ko k'an ka diinɛ ɲɛmaw ɲamakalaw kunnafonidilaw mun ye sifin jɛkulu i n'a fɔ yɛrɛwolo dɛbu sur le rempart o n'a ɲɔgɔnnaw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka malidenw ka an lakunu walasa mun ɲami don min na komi bi Mali ɲɛtaa kura mun na a baara daminɛlen filɛ nin ye ɲɛta in baara ko a bɛ se ka ɲɛ fanga marabaaw bolo cogo min na nka o n'a ta bɛɛ n'i ma i bɛ na ye k'a fɔ ni bozo bɛɛ lajɛlen arina ye mun ye kurunŋɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen n'u miirina ye ba tigɛ ko ɲuman ye nka bozo kelen ninnu b'a la olu ka kɛ farati ye o sabu kɛ mun ye fasoden jugu dɔw fana b'an kɛrɛfɛ miirina mun n'o b'an ka jamana in kɔnɔ k'a bɛ waati tɛmɛnenw na transition in to o miirina waati dɛ o miirina ye fɛn jumɛn de ye k'a fɔ k'i filɛ jɔyɔrɔ mun na i ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'i pɔsi k'a fa tɛntɛntɛn ko k'o sabu kɛ ko masa Alahu Taala a tɛ nin garijɛgɛ 2 di maa ma ko o hakilina mun b'an na nin waati na ne ma ko an k'o hakilina k'o da kɛrɛfɛ an ka jamana an k'a ta ka kalifa Ala ma kalo 24
mun o bolen filɛ nin ka di ne ma ko mun ye transition maaw ye k'u ka tɛmɛ n'u ka baara ye ko wa ko maliden bɛɛ lajɛlen kan k'u dɛmɛ baara ninnu na kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le reporter ale kɔnɔna la mun ye ministre kɔrɔ dɔ n'i y'ale ka sɛbɛnni ye Seydou Traoré balimakɛ ɲɛmaa i bonya o b'a la. Nɔgɔ baasi tɛ baabu ɲɛna i bɛ fɔ k'i waliɲuman dɔn radio ye Nura FM ye awa i k'a dɔn cɛ ɲuman na an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ i k'a dɔn Nura FM kanuba ni dɛmɛbaw a bɛɛ bi fo an b'aw wele a ye n'an ka jɛ an ka Mali in dilan sabu o y'an hakilinata ye sabu Mali kɔnɔ ni min tɛ fan kelen fɛ i yɛrɛ ɲuman na k'u b'a fɔ k'i ye fasodenjugu ye o ye kelen ye filanan ye min ye ni fana ni Ala y'a kɛ i ka faamuya cogo ni faamaw ka faamuya cogo kɛra kelen ye donc e bɛ ka waritigi de ye sabu a bɛ k'u kunna k'a fɔ jamana faamaw y'a suuri kan de yalima i n'u bɛ jɛ kelen na u y'i dɛmɛ de nka ne bɛ tilen ka min fɔ Ala ka bɛɛ sara i ŋaniya la i diinɛ ni ŋaniya la a banna kuma banna dɛ kuma banna a tɛ tɛmɛ nin kan o lahara ti ja dɛ a ti ja dɛ gɔngɔn a bɛ duruntu dɛ lahara ti ja dɛ walahi a ka haramuya gɔngɔn bɛ duruntu dɛ i ka cɛ nana Ibrahim Tunkara a bɛ nana a bɛ n ka foli f'a ye k'a Tunkara wala ni ne m'ale ye dɔrɔn n tɛ a nana n famana ma o an famana dɔɔni a bɛ yan ɲɔgɔn sɔrɔ san nka an famana k'a ye page kan kosɛbɛ dɔgɔ diɲɛ bi ten dɛ a bɛ ten sabu k'i ye Ala bolo ka bagi ma walahi n dɔgɔ Ala ka dɛmɛ kɛ walahi o de y'a to ɲɛ b'a la maa caman bɛ yen u yɛrɛ b'u yɛrɛ kɛcogow lajɛ u t'a faamuya u t'a dɔn k'a fɔ i bagara dɔ de ma k'a ye Ala bolo ka baga ma kosɛbɛ k'a tɔɲɔ walahi a k'a tɔɲɔ parce que se bɛ i ye se b'i ye nka Ala ɲɛ b'i la Ala ɲɛ b'i la dɛ kosɛbɛ kuma in bɛ ɲɛsin cogo min siga t'a la a bɛ faamuya kosɛbɛ non Mamadu Touré a kuma bɛɛ a ka fasiri Nouvelle Horizon a ye mun fɔ Mamadu ko awa i k'a dɔn Faransi gɛnni an kɔni ba Maliba in kɔnɔ an bɛ ɲini ka wulu suw la sa o dugu min bɛ yen n'a bɛ Menaka kofɔ Faransi taara k'an ka kan to an bolo maa minnu taara ka t'u cogo ye o ye anw ka faama ye o tuma na a ko région min bɛ yen n'a bɛ Menaka kofɔ an bɛ don min na i ko bi lakana ko sira fɛ awa i k'a dɔn yɛlɛmaba o bɛna don kow la sabu min ye awa i k'a dɔn Menakakaw yɛrɛ u bɔra ka jamana faamaw awa i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana awa i k'a dɔn lasɔngɔbaw ani jamana lakanabaw n'o bɛ anw ka faamaw kofɔ u bɔra k'olu kun bɛ cogo min o b'a jira anw na k'a fɔ jɔn ko Ala u kun tɔɔrɔlen don awa i k'a dɔn u kun lajabalen don o tuma bisa hakilina ɲuman ni miirina ɲuman o bɛ u la sabu u y'an ka faamaw ye faamaw ni awa i k'a dɔn minɛn minnu bɛ yen minnu surula awa i k'a dɔn u kan a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye équipe min n'o taara ka taa awa i k'a dɔn min ye awa nanzaraw olu nɔrɔ bila n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko équipe in manamana équipe tɛ koyi i bɛ minɛn fɛn fɛn dɔn a bɛɛ de b'u kun Lansoro Kɛti LRAC jumɛn tuguni Bɛrɛdɛmu Char Combat hali Jijukɔrɔ kɛlɛkɛminɛnw a banna an bɛ kɛlɛ kɛ hali Jijukɔrɔ a bɛɛ b'an bolo hali fiɲɛ an bɛ kɛlɛ kɛ fiɲɛ an bɛ kɛlɛ k'o kɔni fɛ ni Ala kana o don a la koyi maa tɛ fiɲɛ in dan yɔrɔ dɔn koyi n'i ye kɛlɛ kɛ fiɲɛ fɛ minnu bɛ k'u suru fiɲɛ fɛ n'o suru la olu bɛ suru de a bɛ dan yɔrɔ min maa t'o dan yɔrɔ dɔn koyi ɲɛma an bɛna fura ŋajɛ de yɔrɔ in bɛ fura ŋajɛ de biɲɛkala i na sen dalen biɲɛkala kan o b'i ye wa ne tɔ man kumara dɛ a tɛ ye minɛ ne tɔ man kumara n tɔ man Ibrahim Tunkara kumara ale ne tɔ man de ye Ibrahim fana ye tɔgɔma ye awɔ ne tɔgɔma ni Ibrahim barika Ala ye awɔ pour la fête a banna san awɔ n tɔ man don o ɲɛna awɔ k'a ni baraji awɔ ne y'a f'i ye ko n'ale nana ne fari bɛ foni awɔ bi ma nɔgɔ i ma dɛ Ala k'i sara nɔgɔ Ala k'i sara min n'i kɔrɔya sɔrɔ baasi tɛ nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Mamutu Konare ye awa i k'a dɔn k'a ka foli b'an bɛɛ ye o de siratigɛ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awa i k'a dɔn anw ka cɛdenw u bɔra Gawo sɔrɔsiw bɔra Gawo k'u kun da awa i k'a dɔn Menaka kan forces armées maliennes u ye kilomɛtiri 400 u y'o de boli u ni minɛnkolo girinw ni awa i k'a dɔn u ka magoɲɛminɛnw u ka dumuniw n'u ka carburants n'a ɲɔgɔnna caman jiw ka u bɛɛ lajɛlen doni ni k'u kun da awa i k'a dɔn Menaka kan o min n'o kɛra jɔn ko Ala awa i k'a dɔn k'o kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ sabu u tatɔ bɛɛ kun jɔrɔlen don sira ka mun dun bɛna se ka kɛ ja min ye awa i k'a dɔn siran awa i k'a dɔn o yɛlɛmana fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ population kun bɛ siran an ka cɛdenw kun b'u jagasire bi anw de b'an kɛ ba fali kan an ka sira t'a la ni min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la jamana ka se ka lakana Watirikɛba ko a ko Gawo ani Menaka nin waati laban ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ
min ye terroriste ye u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka attaque caman ta ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn min ye mobile minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ Gawo u kun da Mɛnaka kan yalima minnu bɛ bɔ Mɛnaka u kun da Gawo kan o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn anw ka convoi o wulila ka bɔ Gawo k'i kun da awɔ i k'a dɔn Mɛnaka kan maa caman kun bɛ yen n'olu kun jɔrɔlen don u selen maa min bɛ yen n'o ye awɔ i k'a dɔn lieutenant colonel Mamari Samake ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u nisɔndiyara sabu u wulila cogo min u ɲuman sera o cogo kelen de la o b'a jira k'a fɔ bisa alhamdulilayi taarɛ a ko de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn nin ko in ye n'o bɛ région de Mɛnaka n'o b'o kofɔ waati bɛɛ terroriste de kun bɛ hirili kɛ ka ɲɛsin jama ma yɔrɔ kofɔlen in na ka taa maaw bɔnɛ u nin na a bi tile dama dama bɔ yɔrɔ min bɛ n'a bɛ André Bukan kofɔ an ka cɛdenw n'o ye fama ye u wulila ka taa yen jɔsi k'a bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini a ko u yɛrɛ kelen ka baara tɛ koyi mouvement pour le salut de l'Azawad olu bɛ a la ani groupe autodéfense Touareg Ingad et alliés n'o bɛ Gacha kofɔ olu yɛrɛ fana bɛ awɔ i k'a dɔn ko in na a ko n'i ye ko bɛɛ lajɛ hali bi groupe terroriste minnu bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn l'état islamique au Grand Sahara EIGS n'o b'o kofɔ olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u ɲɛsin Mɛnaka ma waati bɛɛ ko f'u ka taa tiɲɛni ta ka ɲɛsin Mɛnaka ma nka an ka cɛdenw wulila kɔsɔ in na n dɔgɔ marifa minnu bɛ yen n'u bɛ jikalan sari ni awɔ i k'a dɔn kisɛmisɛnninw b'a kɔnɔ n'u y'i sɔrɔ c'est tout c'est fini min ye marifa minnu bɛ yen n'u bɛ tasuma fɔɔnɔ o dama damaw faralen ɲɔgɔn kan kisɛ minnu bɛ yen minnu bɛ tɔrɔtɔtɔtɔw ala minnu b'o dama fɔ an ka cɛdenw y'o fara ɲɔgɔn kan ka u kunda awɔ i k'a dɔn ninnu kan état islamique tɛ bilen dɛ u y'u bunte k'u susu nɔgɔ maa minnu bɛ yen n'u tora a ko dafɛ kibaruya labanw ye minnu fɔ maa 100 ani maa 70 o su de taara yen o de dɔnna fɔlɔ a tɔ bɛɛ ti fɔ sa kuma in bɛɛ ti fɔ n dɔgɔ u k'an to an ka baara kɛ sa a bɛ kɛ ala bilahi depuis bi tɛ ne bɛ tilen k'a fɔ n'i ye sɛnugu jɔlen kala b'a kɔnɔ siga t'a la janfa min donnen bɛ Mali ma maliyɛnw anw wolola Mali in kɔnɔ ka mɔ Mali in kɔnɔ n dɔgɔ an ye cɛden minnu ye an ni surasi minnu jɛra dusu min b'u la walahi u bɛ kumakan min fɔ Ala de y'a don yira anw na bi Ala ma sɔn k'an fa fiyewu f'a ka k'an ɲɛna k'a fɔ an ɲɛna ni ko n'a kɔrɔ tɛ Bamanci a n'a ka marifa tɛ dɛ n'a ka d'a ka États-Unis kunu ka di a k'a kunu ka ni jɔ walahi u b'a yɛrɛ kɛ mais a cɛden caman sara janfa la janfa man ɲi a ye janfa man ɲi wa janfa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ mais Ala y'an si jɔ f'i ka fasoden bilahi Ala y'an si jɔ a ka k'an ɲɛna a barika Ala ye n dɔgɔ min ye cɛdenw ye awɔ i k'a dɔn maa 100 ni maa 70 k'i k'a dɔn an y'olu suuru olu kɛ c'est tout c'est fini a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ forces armées maliennes an bɛ donni min na i ko bi min ye awɔ ka bɔ Gawo ka taa Mɛnaka maa si ma se anw ma maa si m'an bagabaga kalaman wasi k'o bi ko caman jira u b'a jira k'a fɔ cɛdenw bɛ yɔrɔ min na i ko bi i k'a dɔn k'a fɔ population u bɛ nisɔndiya sɔrɔ wa nin waati kelen in na u ko awɔ i k'a dɔn cɛ min bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn ko in bɛɛ kalifalen b'a la a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen ni jɔrɔna ko kun bɛ yen Mɛnaka région bɛɛ la Mali cɛdenw bɛ taa hirili kɛ ka suuru kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma wa ni Ala sɔnna ma lakana o bɛ sabati an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dugawu la ni Ala ka jɛ ye a ko bɛ nɔgɔya fasiri filɛ Mamadu Ture a ka fasiri don nɔgɔ ka bidon bɔli Nouvelle Horizon i bonya b'a la nɔgɔ baara ɲɛna sabu n'i ye jateminɛ kɛ janfa n'o bɔra an ka ko in na a ko tɔ b'a dɛ janfa n ko hali an yɛrɛ population yɛrɛ dama janfantiw b'an yɛrɛ la. n ko de ka jugu n'a bɛɛ ye. o de ka jugu. minnu bɛ attaque ni fɛnw kɛ a ye ala an bɛ tilen k'a fɔ numéro bɛna d'aw ma sa a ye numéro lamɛn. a banna. n'aw ye fɛn o fɛn min ye. k'aw sigalen don a la. a y'a ɲɛfɔ. a ye numéro anw bɛ ka nin passé. bilahi a daminɛ ni bi cɛ dɔrɔmɛ. dɔrɔmɛ kelen. faso ka baara. nka faso kanu. faso kanu dɛ. o don dɛ. an bɛ ka passé o de kama. dɔw b'a fɔ ko ko k'i y'a faamuya ko ninnu yɛrɛ u ye marché sɔrɔ ni armée. walahi dɔrɔmɛ kelen. bilahi dɔrɔmɛ. ne fɛn fɛn ka jugu ka na an b'an bolo d'a kan. an bɛ ka passé. kelen. a bɛ ka passé faso de ye. awɔ ala ka nisabɔ bɛɛ. ami gawusu numéro di fasodenw ma. an ka taa k'u k'a faamuya. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkannikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkannikɛlaw ni maafalaw kan. a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 0 0 11 20 walima 80 0 0 11 22. min ye awɔ i k'a dɔn n burankɛ ani n kɔrɔkɛ Solomana an ka foli ani tanu o bɛ ka ɲɛsin a ma si Solo Bamagana an bɛ kaw fo ka waliɲuman dɔn ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn Solomana ye a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na ka ɲɛsin a dɔgɔninw dɛmɛni ma Solomana bɛ fo dɛ n dɔgɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ si Solo belebele don awɔ si Solo ye belebele a tɛ wuli abada. si Solo
aka hadamadenya barka ka bon ni ce sikatala mburange do awo na ko abe minga aboke awo demson demeni fo ni tesira jumanga abana ni be sira jumanga abibla sira jumanga ni yera mabaye ko bi awo ni filila ki wele nzoro sosiza o katela fe ni je fembe abana ni ntifo ni ndebi fo abana wana ambala na domi bamaraka yelmani sirafe ni ya wele mburange ni nanzara kai mi fo chuko dia aunga tudunkana abana abisinga ibla sirati abasira dikoro wa ba woro kabakudu kosobe wa atita makiyade ni mindo da ba fiko ko ningile ni minfleni abdrazak wele abana Sulumana koni anga fuli bayi kasi ndo awaikado minye fasiri halibi awaikado ambita nambita ambise ambi fuli la se bela jilima ebra mutungara amba foka walimando ka ni chesri ka ni bara ndo kaw kumba afana yanga nuba belebele aka fuli be kuma so bayi ngonna minye awaikado amadu samake amba fana foka walimando nura fm sanfe ndo angata le guido ne be mbolo do me boni aye ni ya boko keme woro ani bi wolonvla ani saba ni ye ne ka président ka journali basiri ki Darave Touré basiri ki Touré asepu nyama korodu mana asepu yere ay nyama kura soro ya ndo fana ye ndogoni no be wole ko Ousmane Daw Ousmane Daw anne yere kumba le ka kandila sabu ne yere voter ale di journal mimbe no ko amako le potentiel bara barkala o nura FM ka journal le potentiel donc asep ambola AGS no journaliste sportif ko fo ambo fanana asebu ka vote keli an votera candidat mi o de ku Ousmane Daw barka alay asigira ma Ousmane anaka bureau ko chesuru ka barake basiriki anoro blakera Ousmane Daw basiriki yere be fo kosobe aka chesirila sikatala bismillah le gido me boni ale nyama ni aboko keme woro ane biulon vla ane saba ka be bitrata do ma juin kalo kleta ane nani samba fla ane samuga ane fla munye sebaningala yo ode lasana kulubali lasana kulubali akumara de ako munye anga diripa nyama bano de kolonel Sulemane Damele akumara de munye diripa nyama baybe na ka foko juin kalo kleta ay kuna fondilo wele kunje dore kibada mumbe ni ka da kuna fondilo klukan munye kolonel Sulemane Damele ale de diripa nyama ya mi domina kombi kenenga ayira ka foko ami kele muna ni watina usigata la ko kuna foni o kele dode wa anka feran dabali bala jilenke kuna foni sensene kuna foni latika amsu ko di jamana kono do matugo muna anga na kuna foni munna be ke sababu ye kanga kele ke chawni ku ufari ku ufaka munye fatirike bayi no de la asana kulubali ayira ka foko munye ni conference be na ka foko anyema ya kumedirpa nyema babulu kolonel Sulemane Damele mamun kuma kerefe odiya ka danganye no de be kolonel Mariam Sagara nyama no oba ale kofo okum kon la munye kolonel Sulemane Damele ayira ka fami domna kombi angala kana bawo bi ga wulika jomu blo senga munye nyema o yenye dimi ye kono dimi ko ninko otoyi abe inga wati jan ko ni obo wati temuno na munye bamanjude kume bingalita kana on segere ga on mi ga wulika jode ken wati na bamanju nyaga dale me yoro nyama ka nyaga nunu bala dile ninga adda kolonci ninga afle kolonci munye kolonel Sulemane Damele ayira ka fo ka nyashi obara nunuma ibe na ka fo ko operation bele flash gile me senga operation fola mumbe nanga mako maliko aninga ta fara muyo operation keletiki ukam munye kolonel Damele ayira ka fo ko muyo operation maliko nyama ko o klale no fly ko munye operation keletiki ibe na ka fo ko munye gacha jecha mo ko olubo okonala nunu bela jelen dakinte dore munye lakana obiseka jamana fantan nani bela jelen fetumna munye operation maliko aninga ta fara muyo operation keletiki ga nyama ku be da otosuna o kale ka ne sangani wati bela jelen na jamana abiseka bojugo bolo to muna ameseka bamanju ku bunde ka banga jamana kono to muna oni operation fla nyama ko asiku oyoye ore okum konala muyo kolonel Sulemane Damele alibi akumara de ayira ka fo ko munu kuma munu be senan wati na ko droit de l'homme ko malido ambela de lenga feran dabalike ma munu ma anse ngora nu be feka angala kana ba nu ku to ko uche anga feran dabalike kuna fo langolo nu amseka amma bo ala to muna munye kolonel Sulemane Damele akoka be wole bla munye kuna fo ndilo bela jelema anga feran dabalike ni sima ya rapport laba mun boni wati laba nunna ka jalaki taninga angala kana ba ku usegere kaira ka fo ko munye angala kana ba ko buna adama de ala fasali ku biga dangari ala kotobe munye kolonel Sulemane Damele ako munye kuna fo ndilo ay feran dabali bela jelenke
nin kunnafoni langolo mun filɛ nin ye a kana fɔ maaninfinw ɲɛna k'a bɛ kɛ sababu ye min k'an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛyɔrɔ la nin waati na ɲɛma nin k'u fari k'u faga o de hukumu kɔnɔna la hali bi mun ye colonel Suleman Danbɛlɛ a k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma maliden bɛɛ lajɛlen ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye kunnafoni kɔni ko a bɛ jɛnsɛn an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka kɛ kunnafoni saniyalen wa a ka kɛ kunnafoni jɛlen a ka kɛ kunnafoni ye kunnafoni mun ni a b'a an ka lakanabaw ni k'u jɔ a ka kɛ kunnafoni ye kunnafoni mun n'a b'an ka lakanabaw ni k'u ɲɛsin ka hin jugu ma kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le Guido ale kɔnɔna la mun ye Laasana Kulubali ale ye sabanikɛla ye Madu Mayiga ɲɛmaa i bonya o b'a la ndɔgɔ Laasana ye ndɔgɔnin ye wa i k'a dɔn den don Cheikh Khalil Touré ale fana kuma bɛ a kumana sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko a sɛbɛn bɛ min reporter don o de don l'alerte alerte don l'alerte don parce que olu fana awɔ l'alerte de don ok l'alerte don d'accord an bɛ awayika dɔ alerte a bɛ yan alerte Cheikh Khalil Touré ale de kuma bɛ a ko awayika dɔ an ka taa awayika dɔ an ka dugu jukɔrɔfɛnw an ka taa olu kumana bi dɛ an ka dɔ fɔ limanaw ye Mali projet lithium de Goulimina i ka dɔn k'a fɔ Mali projet lithium de Goulimina n dɔgɔ nin ye awayika dɔ projet belebele min ye awayika dɔ dugu jukɔrɔfɛn minnu bɛ na bɔ awayika dɔ anw ka jamana kɔnɔna na fɛn min bɛ n'an ko a ma ko lithium a na kɛ ninnu bɛ n'o baara kɛ n'a fɔra ko a yera Buguni mara la a ko nka sariya min bɛ n'o ye code minier ye min bɛ tali kɛ 2019 waati kan o de bɛ ka labaara hali an bɛ don minɛ i ko bi a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ n'o ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan minnu bɛ fɛ ka awayika dɔ anw ka dugu jukɔrɔ minɛnw ka awayika dɔ olu bɔ fɛn dɔw bɛ yen n'o ye sariya dɔw ye f'u ka tɛmɛ o fɛ donc o tɛ fɛn minnu bɛ yen n'o ye bɛnkan ye min kɔni n'o waliyalen don n'o bɛ ba la an bɛ don minɛ i ko bi o de siratigɛ la min ye awayika dɔ sanu lithium ani fɛn fɛn min bɛ yen n'i b'a bɔ sariya kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ anw ka sɔrɔta kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ k'a daminɛ 10 ka taa 20% awayika dɔ o de ye anw ka sɔrɔta ye anw b'o de sɔrɔ transition a ye nin code minier a ye sigi a kan k'a réviser awɔ na lithium ko in ni min kelen filɛ o kɛra o yɛrɛ fana a kana di maa wɛrɛ ma bilen n'a ma réviser a banna c'est vrai 10% 20% sisan an bɛ taa de 51% a tɔ min filɛ nin ye an bɛ négocier o kan a banna a kana a kɛ bon a ti ɲɛ d'accord de toute façon an ka tila gafe la fɔlɔ kosɛbɛ parce que kaba ko a ko min ye awayika dɔ projet min bɛ n'o ye projet ye n'a a kan ka lithium ni a bɛ ngolo Goulamina n'a kan k'o bɔ i ka dɔn k'a fɔ o bɔli o ye bɛnkan sɛbɛn ye min tɛmɛna Mali ani société dɔ fɛ n'o ye chinois ka société n'a bɛ Leo Lithium Limited n'a b'o kofɔ awayika dɔn k'a fɔ olu de kɔni bɛna baara kɛ k'o de siratigɛ la ko in yɛrɛ baarali awayika dɔ a gabakuru fɔlɔ o dara awayika dɔ usine in tɔgɔ la i ka dɔn a kɛra Ngoulamina a kɛra Ngoulamina o bɛ Buguni mara la a ko awayika dɔ o kɔfɛ ministre min bɛ n'a bɛ anw ka dugu jukɔrɔ ministre ni énergie ani ji ministre ko fɔ n'o ye Itwama ye Lamini Seydou Traoré a kɛra ale yɛrɛ ɲɛna koyi ani directeur général min bɛ n'a bɛ Leo Lithium ko fɔ n'o ye Simon Haye i ka dɔn a kɛra o fana ɲɛna o de siratigɛ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ projet min filɛ nin ye n'a baaraw bɛna daminɛ diɲɛ kuru kara bɛɛ top 5 min bɛ yen k'a daminɛ 1 2 3 4 fo ka taa se 5 la projet kologiri minnu bɛ yen minnu bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ni dugu jukɔrɔ minɛnw baara kɛ top 5 nin bɛna anw bila a kɔnɔ nka dugu kelen min bɛ yen min kɔni bɛna wuli ka jɔ min bɛ anw ɲɛma anw ka awayika dɔ lithium ko sira fɛ ko n'a kɛra Australie ye n'o tɛ Mali awayika dɔ anw ka lithium nɔgɔ siga t'a la awayika dɔ an bɛ k'a bunte Mali jara a bɛ gosi nin cogo ye a ko nin ko min filɛ nin a kɛra awayika dɔ hakilina min ye hakilina dɔ min bɛ tali kɛ Mali gouvernement awayika dɔ o sira fɛ nka jateminɛw kɔnɔna na jirala k'a fɔ projet in awayika dɔ 2019 projet de don awayika dɔ k'a fɔ bɛnkan min kɛra 2016 o de labanna 2019 a b'o de kɔnɔna na o kumana an bɛ don min na i ko bi a bɛ se ka kɛ nin ko in kɔni kɛra yanni transition yɛrɛ ka na a labanna de k'a ko bɛɛ finaliser nka min ye awayika dɔ nin ko bɛɛ ye n'i ye jateminɛ kɛ min ye a ka dɔn k'a fɔ désormais minnu bɛ taa ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa ɲɛɲini ministre de bɛ papier di olu ma nka bɔliw ka daminɛ a bɔli bɛ papier bɛ bɔ maa min fɛ o de ye premier ministre ye sabu sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw bɛɛ kelen kɔ k'a ban n'a ni président ye ɲɔgɔn faamuya a bɛ bɔ o sira fɛ Leo Lithium Limited awayika dɔ olu kɔni bɛ dabolo min kɛ i ko bi ministre min bɛ n'o ye Seydou ye ale y'a jira k'a fɔ kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ Mali ka pourcentage o ye 20% ye i n'a fɔ sariyaw y'a fɔ cogo min 2019 o kɔnɔna na a ko o ka bɔ yen taxi ani fɛn misɛnnin minnu bɛ yen n'o bɛ fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ 20% in bɔlen kɔ n'i ko i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali bɛ n'i jɔ ni min ye a bɛ t'i jɔ fo 60% o b'a jira k'a fɔ kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ Mali ka sɔrɔta bɛna kɛ min ye sanu bɔli la a bɛ taa kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ 60 la ɲɛma 60%.
Ni 60%. Bon, ça fait ko imbe chukumi. Ko minu mba don parce que anga nanke ba falin kanti. Akanyefo. Kasoro ama anyenyini. Note ne hakili bala ntina sanfo. Mais ne tara enquête doke sanu boro nunu dola. Kerengere ni ala murila. Parce que murila kumbe awa datuguli sirafe. Asanu boli akuma kunu ngara. Donc antara ne ni journaliste Lamini Diallo murila nyama baira wati. Ale ya bismillah. Ana kumana ale koko 20% de bedi malima obi bo ala chugomi o jeledu mais pourcentage minimum impôt ni fewyi ako mali be min soro billahi ya fo ni chugo kelena ako abi 60% abo bo mais 20% intérêt nyinigali ka ke mali ka sorota yere be tayoro jume donc ça nous amène angata arrière labi anga jamana maraba nyama minumbi u kana nyefoli ke anye mali sanuko ere ministre minu temena sirafe u beka na ka nyefoli ke mali sanuko pourcentage minu fora bitami pour kanga fomya parce que sur le dos du contribuable là mali sanuko yi abechuko mina a position ga grinde aka grinde anga nyenyini di nyama jolina akoko mana sa ngo ngoni te dore licho mimbe anfe ambisika min fodron baro ko ni awikada kurubu karlu kera wani ala sonama abina nyesoro abike sawbuye mali lithium obe abaykado mali classé parmi les 3 grands pays producteurs de lithium au monde jamana saba minumbe minungo ni be lithium produit nya fantani nani befe mali abaykado o jamana saba mali be ula wa lithium ndo ina famba me chugomi ante spécialisé de mais o kwanga téléphone nunu ni mobile batterie nunu ni mobile électronique nunu ni ça dit nyere be clémina bi ana chini atita mina minu yereko o de ala nano de bo mali lithium mali dugu jukoro o de lithium yi o kuma bi do ke ayi be ala kan na falan bo ala ala kan ni se obbe Cheikh Khalil Touré ni aka fasire alerte aba ko no ka bi do boli alerte nyama ne ale bla munye le challenger ne ba ale samaka gerena ma mun kumale no akono o de fasiri kala jekulu yi nyama u yayira ka fo albi sanungo anga jamana ka anga ta obuna ku o keneka munye fasiri ke baye ayira ka fo ko bi sanum bara nyama be na ka fo ko akele me gelaye munye fini demsenu akele me gelaye kanyashi uluka kalanko uma munye fasiri ke baye akoko abeni ngana sancha man ko ni bo sanu obuka bo anga jamana okonna la na me do mine na fo ko bi sanu bo akele no baraje bara munni akele me sobe ka demseni chama bugo tiguno faramu ye chemsenu ka nyama ko uluka kala ninka adugala mala ore okumu konna la ibe na ka fo ko munye ONG fo kata faramu ye association doka ulukele me ka wulika joko bla singa sanga ni wati bala dilena wala sa munye demse munu keleme ka bambla ni wati na kala ni ko bla kata musanu mboro na o sega singa na kala okonna la tugumna fatrika baka fola munye le challenger mbogoye nyama uyaira ka fo ko misali la ko nantara nampala sanu mboro mumbe nyama ibe na ka fo ko demse ne bla linu bara la ye demse munu yira nu ne bara ko ni ko amaka tukushla akuni demse nunu jatemina kala jem a chama mbe demse nunu na usoma do kon desna fuka fuku udesna antanya wore ko jugu fe akara sababu ye mu demison ko ni banko ni ko bla ninga kala ni ko obla ni ma ninga sonu mboro ni ko osekere ga ibi na ka fo ko gela belebele ko oba akonna ula munye fatrika baye no be le challenger ma ko fo ku ye misali yera ko ntan nampala ka u yera ka nampala dugutigi yera sano de ba kari sanogo fo kata fara munye aka conseil ko olu yera ko ni ko kuna foni ni ka asementia ka yera ka fo ko munye nampala sonu mboro ame dom na kombi nyama sigata la ko munye demsen cha mane be wa do ku laban ko na la semedi ne dimanche nu ko na la ko munye asonu mboro nu ki be se ka demsen konte ala fo ma ke me fla nyona o dunya fenye nyama fe mu ne ate bentukushla alu no ya soro munye ni mbara mu ne abiga ken ni sonu mboro nu na munye ni dutikila kan nu ko ni o ma bara ko ni ka akom o siratika la ibe na ka ko munye ONG do keleme ka programme ko sigi singa programme nan ko mako TPAE o le keleme ka wuli ka joge ka fra ONG wora o kam demse mu fla ni mbara la ta ka kalambla kata ni mbara nu kata atimeta nyama ku una amanga ore okum kon la muye ni programme TPAE mo aninga ta fra ONG nu ka buka wuli ka joge muye demse nu mese ka bosa nu mbora la tugumna nyama kana kalan kana o bara ko oke munye fatrike bay albi nobel challenge mo ko fo
u ko bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye sifinnakaw mun ye denmisɛnw ko fɔ an ka jamana y'i bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la n'an k'a ma ko convention mun n'a bɛ organisation internationale du travail o kɔnɔna la n'an k'a ma damusɔn kuma la ko UIT n'i y'i bolonɔ bila o sɛbɛn na ko si hakɛ dɔ de bɛ yen denmisɛn kan ka baara kɛ si hakɛ dɔ de kɔnɔna la ko nka k'i bɛ na ye k'a fɔ n'i taara munumunu an ka sanubɔyɔrɔ ninnu na bi ne ma i bɛ na ye k'a fɔ ko sariya in ko a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen o so ye o sabu kɛ n'u ye denmisɛn minnu bɛ ka baara kɛ ɲɛma a siw ma se baara ma fɔlɔ npogotigini minnu bɛ ka baara kɛ fo ka taa fara min ye cɛmisɛn ninnu kan nin sanubɔyɔrɔ ninnu na k'u si ma se nin baara ninnu o ma fɔlɔ o siratigɛli la maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen don nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛli ma ne ma i bɛ na ye k'a fɔ k'olu fana tɛ ka kalan yɛrɛ don ɲin na ka bɛn a ma o de hukumu kɔnɔna la i bɛ na ye k'a fɔ ko ONG minnu bɛ yen fo ka taa fara association o kan ani programme TPAE olu kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ nin k'o bila sen kan ka kunnafoni ɲini ka a cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛn minnu bɛ yen nin waati na n'u kɛlen bɛ ka kalan k'o bila ni k'u ɲɛsin sanubɔyɔrɔ ma denmisɛn ninnu bɛ se ka segin cogo min na ne ma ni kana kalan baaraw ni k'o kɛ o sabu kɛ mun ye denmisɛnnin ka siniɲɛsigi ne ma ko o ye mun ye kalan kɔni o kɔnɔna ye o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye hali bi sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'an k'a ma ko kɛɲɛba sanubɔyɔrɔ ka taa bila mun ye Sikaso la ani Kangaba kɔnɔna ne ma ko nin gɛlɛya in bɛ nin fantan naani bɛɛ lajɛlen o fɛ maa minnu yɛrɛ bilalen don ka lakana kɔni k'o kɛ n'an k'o ma ko force de l'ordre mɔgɔw ne ma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko olu fana caman bɛ yen u tɛ kala don ɲin na ka bɛn baara in kɔni ko o ma o siratigɛli la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara in kɔni a filɛ nin taabolo in na ONG mun bɛ yen n'an k'a ma ko TPAE a bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan denmisɛnw bɛ se ka segin ka bɔ mun ye sanubɔyɔrɔ in na cogo min na ɲɛ ma ko ka segin ka na kalan baara ni k'o timɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye fasiri kɔnɔ fasiri mun n'an k'a ma ko le challenger fasirikɛla jɛkulu olu ka fasiri don Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la o kumana sa an bɛ fasiri kuncɛ tele la sabu waati ale y'an tan tɛgɛ ma min ye Demba Konte an b'ale ka fasiri bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon an b'ale ta min ye Awaye Kado an ka taa Segu mɔgɔ ko nin ye Awaye Kado polisi dɔ ye polisi min ye Awaye Kado kamalini 2 a ye mugu ci u la ala nana kɛ kelen yɛrɛ Awaye Kado o ntanyara nin ko kɛra jumadon kalo tile 10 Awaye Kado ka dugu jɛ sibiri kalo tile 11 2022 quartier min bɛ yen n'u ko a ma ko ATT Bugu commune urbaine de Segu polisikɛ ko a ye mugu ci kamalini 2 la min ye k'u t'u ka moto la Awaye Kado a kɛra 23h waati Awaye Kado kelen o kɔni bɔnɛna a nin na ATT Bugu an ka taa Awaye Kado Segu ville nin don Awaye Kado a kɛra maakama ani siranya ye sabu Awaye Kado nin don jumadon ka dugu jɛ sibiri Awaye Kado a ko kɔni bɛɛ kɛra o waati a ko n'i ye jateminɛ kɛ marifa kunkan de bɔra Awaye Kado terrain na terrain min bɛ yen n'a bɛ Awaye Kado stade Amari Ndao n'a bɛ o fan fɛ a ko kunnafoni minnu n'olu sɔrɔla la a jirala k'a fɔ polisi dɔ de bɛ yen o de filɛ ka mugu ci Awaye Kado denmisɛn 2 la o kumana sa u b'u ka moto sanfɛ Awaye Kado kunnafoni in kɔni bɛɛ b'i ta fɔ dɔw y'a jira k'a fɔ min ye Awaye Kado kunnafoni caman b'a da fɛ sabu dɔw ko maa dɔw min bɛ fɛ ka bingani waleya ta ka ɲɛsin mototigi ninnu ma dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ninnu Awaye Kado kamalini 2 u ni polisikɛ bɛ ɲɔgɔn na sabu min ye Awaye Kado waati bɛɛ polisikɛ bɛ taa ka t'u dɛnnen de sɔrɔ Awaye Kado u kolosolo bɛ ɲɔgɔn na u ni Awaye Kado bugutigi dɔw Awaye Kado stade Amari Ndao o ma surunya o kuma polisikɛ b'u bagabaga ka to ka Awaye Kado wari bɔ u kun a ko kumana sa min ye a na kɛ u ma ɲɔgɔn faamuya nin don yalima denmisɛnninw murutira nka n'a ta bɛɛ polisikɛ kɔni k'u y'a minɛ ka taa n'a ye ka taa bila Awaye Kado gendarmew ka bolo kan nka min ye commissariat min bɛ yen n'o ye premier arrondissement ye Segu a jirala k'a fɔ polisikɛ in bɛ yen k'u ye Awaye Kado o commissaire wele commissaire kɔni y'a jira k'a fɔ ale ka maa si tɛ wa a tigi tɛ policier u y'a jira k'a fɔ k'a tigi ye binganikɛla de wa polisi tɛ Batirikɛba ko yalima polisiw bɛ fɛ ka Awaye Kado u cɛɲɔgɔn polisi ka Awaye Kado a sutura de wa ka nin ko in datugu de ka sɔrɔ Awaye Kado bɔ ma k'a kalama wa sabu fanba bɛɛ ko polisiw de don o sira kelen de fɛ a jirala k'a fɔ maa dɔ fana dɔgɔkun tɛmɛnen o minɛna o fana kun ye finitigi ye a kɛra Segu Awaye Kado yɔrɔ la yɔrɔ min ni awa bɛɛ b'a dɔn mɔɔw bɛ taa yen a jirala k'a fɔ a tigi bɛ baara kɛ armée de terre de la wa a laban u nana ne a tigi ye Bamakɔ o kumana sa ko yalima nin ye finitigiw fana maa dɔw bɛ yen minnu ye ŋaniyajuguw ye minnu don bɛ Awaye Kado nin ko in da fɛ Demba Konte a ka fasiri don Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la waati ale y'an tan tigɛ ma Gawusu bɛ k'an signaler n'o tɛ bi kunnafoniw kun ka ca dɔɔni nka an sera ka min sɔrɔ k'a di o de ye nin ye ka foli lase Baseginɛ Keyita ma Awaye Kado Ayida Magaji k'a fɔ ka walimadɔn Elhaji Sogoba Samake k'an ka foli ani tanu ye k'o lase a ma Ibrahim Tunkara an b'a fɔ ka walimadɔn k'a ni cɛsiri Amadu Bagayogo an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin a ma Baba Adama Ture Awa Gorobinɛ Awa Gindo an b'a fana fɔ ka walimadɔn Nura FM Awaye Kado a kumasoba in kɔnɔ 94 Tomi Murumuru 5 o tɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mun ye Ba Gagu ye ni bɛɛ k'a ma ko BG établissement Lassana Gagu kɔnɔna la an bɛ foli ta ni ka Ba Gagu BG ka a sɛgɛrɛ o bɔlen kɔfɛ
min ye Petit Japon ye Sokabuguni kɔnɔ an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ka foli lase Sambu ma Général Sambu a ni cɛsiri o kuma k'a yira limanaw na k'a fɔ Ina Gorobinɛ awa i k'a dɔn Ina Arama ale tun bɛ ka kumaso k'a jateminɛ awa i k'a dɔn Flécha Ina ale ni awa Yusufa Sisoko ka foli lase Gawusu Keyita ma nɛgɛw tun b'ale bolo awa i k'a dɔn Bouakari Traoré Bete awa i k'a dɔn e tun bɛ yan awa i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔ Mamu Kamara mɔden Burama Traoré awa i k'a dɔn ale fana tun bɛ Facebook ani TikTok ale tun b'olu bɛɛ kɔfɛ o kuma ne tɔgɔ ye Mahamadu Mayiga Maimunatu Den Gafu Jɛman ka Madu sini i ni Abu Safunɛ aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min bɛ se k'a to kunnafoni duman wɛrɛw aw b'o lase limanaw ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn jumadon ni Ala sɔnna ne bɛ na i k'a dɔn an bɛ zikiri nouvelle formule an b'o da an ka sɔrɔsiw la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali Ala Mahamadu a k'an bɛn sini